la République du Mali et la République du Niger. Alliance des États du Sahel AES sigito Assimi Goïta Mali jamana ɲɛma ale kan bɔ bɔlɔlɔ foroba kumaro kan ka ɲɛfɔ ko ni jɛkulu mun sigira ko bɛna kɛ cogoya ye ka se ka foroba lakana fɛɛrɛw bila sen kan ɲɔgɔn fɛ. AES mun sigira bɛnkan dɔ bolonɔ bila sen fɛ ko o b'a to cogo min na ni bin kɛra jamana ninnu dɔ kan tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka o jamana dɛmɛ. O jamanaw n'o ye Mali, Burkina Faso ani Niger ye olu ye a lase k'a fɔ k'u bɛna u ka bolodi ɲɔgɔnma kɔni sinsin kɛrɛnkɛrɛnya la lakanako ta fan fɛ. Abdoulaye Diop ni ale ye Mali kɔkanko minisiri ye ale fana sinsin k'a fɔ ko ka fara lakana kunkanko kan k'u u bɛna taa ɲɛ fana ka u ka bolodi ɲɔgɔnma kɔni sankɔrɔta sɔrɔko fana ta sen fɛ. Kalo 5 o kɔfɛ janvier kalo tile 28 san 2024 jamana saba ninnu olu ye a latigɛ ɲɔgɔn fɛ ka u senbɔ CEDEAO la o min ye farafina tilebiyanfan jamanaw ka jɛrɛ tɔnba ye wasa k'u ka latigɛ in sɔnji la. AES jamanaw y'u kanbɔ k'a fɔ ko CEDEAO ye jɛkulu ye mun nunjuru kɔni samanen bɛ jamana wɛrɛ bolo dugu la. Bolodingɔniw kɔni ɲɛsinnen don Faransi ma u ye unu o jamana mun ka bolodi ɲɔgɔnmaw baaraw jɔ ka u ɲɛsin Rusitaw sankɔrɔtani ma. Mars kalo tɛmɛnen an kɔrɔ yan AES jamanaw Mali, Burkina Faso ni Niger olu ye a latigɛ fana k'u ka bolodi ɲɔgɔnmaw sankɔrɔta kɛrɛnkɛrɛnya la sɛnɛko, jiko fo ka taa se kuranko fanfɛlaw bɛɛ lajɛlen ma ani dugutaga fɛɛrɛw ma. U y'a lase fana ko todunkanw fana bɛna se ka don ba la kɛrɛnkɛrɛnya la foroba jabarani sow alu ka jɛmukanw kɔnɔna la. Juillet kalo tile 6 tɛmɛnen jamana saba ninnu sɔrɔsi ɲɛmaw olu ka confédération dɔ kɔni waleyali kɔni sɛmɛntiya u ka lajɛrɛ dɔ senfɛ Niamey Niger faba la. Nka ni yɛlɛma ma don ko la AES jamanaw ka bɔli CEDEAO kɔnɔna la o bɛ sɛmɛntiya janvier kalo nata san 2025 sabula CEDEAO farafina tilebiyanfan jamanaw ka jɛrɛtɔnba ka tagabolow b'a lase k'a fɔ ko ni jamana mun b'a fɛ ka bɔ ko kalo 12 de bɛ o bolo ka daminɛ a ka bɔli sɛbɛncili sɛmɛntiyali la. Tentative de déstabilisation de tous ordres nous saurait nous détourner de nos objectifs communs de vaincre le terrorisme, mettre nos pays sur les chantiers du développement et exercer notre pleine souveraineté sur tous les plans.